ani sene aw ka kɛnɛ mandi ka ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye kunnafoni o kɛnɛ don an bɛna kana kumakan minnu k'olu dalaminɛ bi o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ min kɛra an ka jamana kɔnɔna yan ka bɛn ni san 1962 ye n'o tun bɛ baara kalan kofɔ baaradege min ni o bɛ kunnafoni ka o kofɔ faso Mali o kɔnɔna na ka baro in lase aw ma Barabokum jagokɛla do Bamako yan an b'a fɔ ka walima dɔn o la kɛnɛ ka nana ye maa mun ni maa minnu kumana an bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ ka olu ka kumaw de dalaminɛ bamanankan na. Le premier stage de journalisme du Mali baaradege fɔlɔfɔlɔ min ni o bɛ kunnafoni dili kofɔ Mali la a pris fin ce matin o kun cɛra bi sɔgɔmada in na par une importante cérémonie de remise publique du Mali. Ni sɛbɛnfuraw dili bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali kɔnɔna na. Plusieurs personnalités gouvernementales maaba caman bɛ fanga tɔgɔ la ainsi que les membres du corps diplomatique ani lasigidenso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na o mɔgɔw ont assisté à cette clôture de première formation des journalistes maliens. Olu ye o niyɔrɔ ta ni kalan fɔlɔ in kun cɛli la min bɛ faso kunnafonidilaw kofɔ. Était présent M. Idrissa Diarra, secrétaire politique de l'Union soudanaise RDA. Mɔgɔ minnu kun bɛ kɛnɛ kan o ye an balimakɛ Idrissa Diarra ye ale ye Union soudanaise RDA o kalatigi ye min ka baara bɛ ɲɛsin bɛrɛbɛrɛli ma n'an ko ma faransikan na ko secrétaire politique. Yakuba Maïga, vice-président de l'Assemblée nationale. Yakuba Maïga ale ye wasablon o ɲɛmɔgɔ dankan ye. Atayer Maïga, ministre des finances. Atayer Maïga ale ye ministre ye min ka baara bɛ ɲɛsin nafolokow ɲɛnabɔli ma. Mamadou Gologo, secrétaire d'État à l'information et au tourisme. Mamadou Gologo ale ye ɲɛmɔgɔ min ka baara bɛ ɲɛsin kunnafoniw dili ani kunfanbɔli ma. Gabou Diawara, membre du bureau politique national représentant les jeunes. Gabou Diawara ale ye bureau politique national o mɔgɔ ye a kun bɛ ka denmisɛnw ka olu jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kan. Famadi Sissoko, secrétaire général de l'Union nationale des travailleurs du Mali. Famadi Sissoko ale ye foroba kalatigi ye an ka faso baarakɛlaw tɔgɔ la. Oumarli, directeur général de la SOMIEX. Oumarli ale ye SOMIEX ɲɛmaaba ye. Sur les murs de la salle des cours sous le portrait du président Modibo Keïta. Kokow olu kana na kogo minnu ni kalan kun bɛ ka kɛ o sow kɔnɔna na Modibo Keïta ale ja dugumana na. Une inscription très significative. Sɛbɛnni dɔ kun kɛlen bɛ yen min nafa kun ka bon kosɛbɛ. L'information au service du peuple. Kunnafoni k'o bila jamana kɔnɔdenw ka baara la. En effet, matinée très mémorable aujourd'hui pour nos jeunes stagiaires entourés de leurs professeurs. Bi sɔgɔmada in na a kɛra sɔgɔmada ye min ni a bɛna to degeniden kurani ninnu olu hakili la olu minnu lakolilen don n'u ka kalanfaw ye. Car le journaliste a un rôle primordial à jouer dans la phase historique que traverse actuellement l'Afrique. Ka da kan jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ dɔ de bɛ kunnafonidila la a ka kan ka min waleya dɔ fɔ sira fɛ tariku sira fɛ jɔnjɔnna farafinna bɛ ka min cɛtigɛ bi. Le journalisme est l'instrument de mobilisation de nos peuples pour la construction nationale. Kunnafonidi baara o ye jamana kɔnɔdenw olu lawulili ka jɔlan ye ka ɲɛsin faso baara ma. Et aussi un facteur déterminant wa sababu ɲuman fana don pour la réhabilitation de nos cultures, ka ɲɛsin an ka danbew lakurayali ma an ka lɔnniw lakurayali ma, de nos traditions et de notre personnalité. Ka ɲɛsin an ka laadaw lakurayali ma ani an ka mɔgɔya lakurayali. Et c'est pourquoi ani ka da o de kan le parti et le gouvernement de la République du Mali parti ani Mali fanga ont tout mis en œuvre pour la réussite de cette école olu ye u seko damajira bɛɛ kɛ walisa ni kalanso ka sabati, qui est appelée à jouer un rôle considérable dans la formation de nos masses pour la construction nationale. O min ni a ɲininen don o fɛ u ka jɔyɔrɔ belebele ta ka ɲɛsin an ka faso jamaw olu kalanni u labɛnni ma min bɛ tali kɛ faso jɔli la. La cérémonie de ce matin donc Bi sɔgɔmada in na lajɛ a revêti un caractère d'une solennité particulière nafa jɔnjɔn de bɛ a la min ni o ka bon fo ka se a dan na, tant par la présence du chef de l'État ka a sababu kɛ jamanakuntigi yɛrɛ u yeli kɛnɛ kan que par l'importance que joue l'information dans l'évolution d'un jeune État. ani ka sababu kɛ jɔyɔrɔ nafamaba min bɛ kunnafoni na ka ɲɛsin jamana kurani o yiriwacogo ma. Mais laissons le micro au camarade Doudou Gueye, Nga an ka mikro to an taamaɲɔgɔn Dudu Gueye bolo directeur de l'école des journalistes. ni ale ye kunnafonidilaw olu tɔgɔla kalanso o ɲɛmɔgɔba ye. Monsieur le Président, N balimakɛ jamanakuntigi nous sentons toute la signification de votre présence parmi nous. an b'a dɔn jɔnjɔnna kɔrɔ fɛn fɛn bɛ e yeli la anw cɛma. Il me revient l'agréable devoir de vous souhaiter la bienvenue A bɛ ne ma ka diya n dusukun ye k'a fɔ i ma ko i ni sɛnɛ. au nom de l'Union nationale des journalistes du Mali, Mali kunnafonidilaw olu ka tɔnba tɔgɔ la dont le président est le secrétaire d'État à l'information du gouvernement. o min ɲɛma ni o ye faso yɛrɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ye min ka baara bɛ ɲɛsin kunnafonidikow ma fanga kɔnɔ, Également au nom des stagiaires appartenant à toutes les régions de la République du Mali, ani baaradegedenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minnu ni olu bɔra Mali marayɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen na et de leurs professeurs. ani u ka kalanfaw tɔgɔ la. Je voudrais
profiter de cette occasion, m'a fɛ ka bɔ ni lahalaya in nu ma. Monsieur le Président, pour vous remercier aussi. N balimakɛ jamanakuntigi ka foli lase i ma fana. Au nom de l'Union panafricaine des journalistes, faraɲɔgɔnkan tɔnba min bɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la farafinna o tɔgɔ la. dans notre organisation nationale, o min ni an ka faso kunnafonidilaw tɔgɔ la tɔn. et depuis sa création, o min kabini a dantuma na. la cellule active et motrice. o min ye a ko bɛɛ lajɛlen la ɲɛnamayabaga ye. Dans ce domaine, comme dans tant d'autres, o bolofara kɔnɔna na i n'a fɔ caman wɛrɛw fana na. nous nous plaisons à souligner que la République du Mali a ka di an ye k'a jira ko mali jamana est à l'avant-garde de la construction, dans la construction de l'Afrique. ale kɛlen do ka den ta farafinna jɔli baara la. Messieurs, n balimakɛ le stage a été organisé à l'initiative de l'Union nationale des journalistes du Mali nin baaradege in nana ka na sigi sen kan ka sababu kɛ ŋaniya ye ŋaniya min ni o bɔra mali kunnafonidilaw tɔgɔ la tɔn yɔrɔ. sous l'égide du secrétariat d'État à l'information du gouvernement, ka a ɲɛmɔgɔya to ɲɛmɔgɔyaso bolo ɲɛmɔgɔyaso min bɛ i wasa don kunnafoni diliw la fanga tɔgɔ la. et sous la haute autorité du bureau politique national. ani ka ɲɛmɔgɔyaba to fɛnɛ bureau politique national bolo. L'Organisation internationale des journalistes, l'OIJ, diɲɛ selekɛnɛ ni mɔgɔw ka tɔn min bɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la n'a bɛ wele ko OIJ. et ses unions nationales ani a bolofara minnu bɛ jamanaw kɔnɔ. ont accordé une aide effective à l'Union des journalistes du Mali. olu ye dɛmɛni dafalen ta ka a lase mali kunnafonidilaw tɔgɔ la tɔn ma. C'est ainsi que o cogo de la 3 professeurs sont à Bamako, kalanfa saba bɛ bamako. un venant de la République socialiste tchécoslovaque, M. Goldschmidt, kelen bɛ yen o bɔra tchekoslovaki socialiste jamana kan o tɔgɔ ye ko an balimakɛ goldsmith. 2 autres fila wɛrɛw venant de l'Union des républiques socialistes soviétiques, olu bɛ bɔ socialiste jamana mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jamana min bɛ yen n'a bɛ wele ko URSS. M. Basil Saharchenko ni o y'an balimakɛ basil saharchenko et M. Victor Sopi, ani an balimakɛ victor soki. qui, depuis 3 mois, olu minnu a bɛ kalo saba bɔ. suivent pas à pas nos stagiaires, olu bɛ ka sendanya ka tugun an ka degenidenw nɔfɛ leur apprenant le métier difficile de journaliste ka u dege kunnafonidi baara gɛlɛman na et les nuances subtiles de ce métier. ani fana faranfasili nɔgɔman minnu bɛ o baaraw la. C'est ainsi aussi que les unions nationales de la République démocratique allemande, ani kunnafonidilaw tɔgɔla tɔn min fɛnɛ bɛ aliman jamana kofɔ de la République socialiste de Tchécoslovaquie, ani tchekoslovaki socialiste jamana de la République populaire de Pologne, ani fasodenw tɔgɔla jamana min bɛ pɔlɔn ont mis par l'intermédiaire de l'Union panafricaine olu ye u seko kɛ ka tɛmɛ farafinna ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la. du matériel à la disposition du stage. u nana minɛnw ka olu di walisa baaradege in ka se ka kɛ. Nous tenons enfin à souligner kuma laban na an bɛ a fɛ ka sinsin a kan. le concours spontané et combien efficace de M. Makedonski, makedonski a ye dɛmɛni belebele min ta a yɛrɛ ma ten ka na ni a ye. dont la qualité professionnelle a constitué dɔnniya min bɛ a la baara in yɛrɛ kɔnɔna na o kɛra sababu ɲuman ye. durant tout le stage une référence heureuse pour nos stagiaires. baaradege in yɛrɛ kuru kara kɔnɔna na o kɛra ɲɛjɔyɔrɔ ɲuman ye baaradegelaw bolo. Ce n'est pas seulement à l'usage que nous sacrifions depuis que nous avons pris la parole. a tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko kuma ɲɛdɔn ko an bɛ ka o de yira ten kabini an ye kuma ta. Les résultats du stage sont là, palpables, jaabi minnu sɔrɔla baaradege in na o bɛ kɛnɛkan ko don. que le président proclamera dans quelques instants devant vous. jamanakuntigi a bɛna ka na welewele dali kɛ sisan wagati damadama na aw ɲɛkɔrɔ. Ces résultats témoignent du dévouement sans borne des professeurs et aussi nin jaabi minnu olu kɔni bɛ a jira ka a jɛya k'a fɔ ko kalanfaw cɛsirila ka se cɛsirili dan na ani fana de la bonne volonté d'apprendre des stagiaires. ani ŋaniya ɲuman min bɛ degenidenw na ka baara in dege. Il est devenu banal de proclamer le droit de tous les hommes à l'information. a nana kɛ ladala ko ye ka a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni kunnafoni sɔrɔli ka kan. Mais force nous est de constater nka wajibi don anw ma bi k'a kɔlɔsi ko qu'il ne suffit pas de proclamer ce droit. ko a dan tɛ dɔrɔn ka o jo sariyaw ka o welewele da. Le développement des moyens de l'information est une condition sans laquelle kunnafoni bɛ di ni fɛn minnu ye olu la yiriwali o kɔni ye sartu min ni o tɛ. les intentions les plus généreuses dans ce domaine ŋaniya fɛn de bɛ yen minnu ni olu bɛ dɛmɛni kofɔ o bolofaraw kɔnɔ. se traduisent par de simples attitudes formelles.
o bɛ laban dɔrɔn tɛ ka kɛ kɛcogo gansan de ye ka kɛ taabolo gansan ye. La fonction de l'information se double là de celle de l'éducation. Kunnafoni dili baara fɛn min bɛ fara o kan o ye ladamuni baara ye. Et nous avons défini ainsi An ye ɲɛfɔli ani kɔrɔw fɔli kɛ nin cogo la ko notre conception des fonctions de l'information an ka faamuta ye min ye ka ɲɛsin kunnafoni baara ma. comme suit. O ye i n'a fɔ tan Informer, ka kunnafoni di, éduquer, ka ladamuni kɛ, distraire, ka laɲɛnajɛli kɛ, mobiliser en vue d'objectifs civiques. ka mɔgɔw lawuli ka jɔ fasodenɲumanya kosɔn. Il s'agit naturellement, comme vous le voyez, Fɛn min ko don danni yɛrɛ cogo fɛ i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na. d'une information au service du peuple. O ye ka kunnafoni di min ni o bɛ jamana kɔnɔdenw nafa. Les agents de cette information-là ont des devoirs accrus. Maa minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛ ta ka ɲɛsin o kunnafoni dili baara ma, baarakɛta min bɛ u bolo o ye baarakɛta belebelew kologɛlɛnw ye. Il leur faut certes une bonne qualification journalistique, Tiɲɛ don fo kunnafoni dili baara o dɔnniya jɛlen ka kɛ u la. mais ils doivent être en même temps Nga u ka kan fɛnɛ ka kɛ des êtres sociaux mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ hadamadenya dɔn n'u bɛ hadamadenya hukumu kɔnɔ. ayant des connaissances aussi larges que possible Fo dɔnniya jɛlen kɔnɔ fɛrɛlen fana ka kɛ u la. sur le milieu dans lequel ils doivent évoluer. Ka ɲɛsin sigidaw ma sigida minnu ni u ka kan ka yiriwa u kɔnɔna na n'u ka kan ka ɲɛnamaya u kɔnɔ. Il s'agit en l'occurrence de connaissances du Mali. Fɛn min ko don jɔnjɔn na o ye ka Mali dɔn k'a ɲɛ. Et ce stage a fait une large place à l'enseignement de la géographie, Nin baaradege in kɔnɔna na jɔyɔrɔba nana ta ka a di Mali dugukolo dɔnni kalanko ma. de l'histoire, Ka ɲɛsin Mali tariku ma, Mali dɔfɔ ma. des problèmes constitutionnels, administratifs et culturels du Mali. Ani gɛlɛya minnu bɛ sariya sunbakow sira fɛ, forobacako sira fɛ fo kana se Mali lɔnnikow siraw ma. Nous avons fait appel à nos meilleurs professeurs, à nos plus grands érudits. An ye wele bila k'a lase an ka kalanfaw ma sanga ɲɔgɔn tɛ minnu na, an ka mɔgɔ kalannenbaw ɲɛdɔnba bɛ minnu na. Nous avons pensé qu'il appartenait à des Maliens An y'a miiri k'a fɔ ko a bɛ Malikaw de ma, Maliyɛnw de ma, de soulever le voile sur ces horizons nouveaux. ka ɲɛfɔliw k'o kɛ ka ɲɛsin kuntilenna kuraw ma. Et je tiens à remercier au nom de l'Union nationale des journalistes du Mali N b'a fɛ ka bonyamasegin kɛ nin yɔrɔ la yan Mali kunnafonidilaw ka tɔn tɔgɔ la et des stagiaires, ani baaradegelaw tɔgɔ la. ceux qui ont si brillamment contribué à la réussite de ce stage. Maa minnu ni olu ye u yɛrɛ di cogo bɛɛ lajɛlen na walisa nin baaradege in a ka se ka kɛ fɛn ye min yankan bonyana. Nous les voyons ici dans la salle. An ɲɛ bɛ u la so in kɔnɔ yan. Nous leur disons merci infiniment. An b'a fɔ u ɲɛna k'u ni ce dantɛ foli min na. Mais le Mali est un pays qui se construit, Nga Mali ye jamana ye min ni a bɛ ka jɔ ka taa a fɛ. une communauté d'hommes qui évolue. Adamadenkulu de don fana min ni a bɛ ka taa ɲɛ. Au nom de ce pays et de cette communauté d'hommes, O jamana tɔgɔ la ani o adamadenkulu tɔgɔ la. notre parti, l'Union soudanaise RDA, a fait des options fondamentales An ka parti Union Soudanaise RDA ale ye jɔsen jɔnjɔnw ta. lors de son congrès extraordinaire du 22 septembre 1960. A ka kunnajɛ balalen na ni o ye kɔngrɛ balalen ye min ni o kɛra ka bɛn ni san 1960 ani 60 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9 tile 22nan don ye. Dont la principale O jɔsenw la belebele dɔ ye est la construction du pays grâce à un développement socialiste planifié. o ye jamana jɔli ye k'a sababu kɛ jamana a yiriwali ye sɔrɔ ni fanga forobayali sira fɛ min bolodalen don. Le stage a été orienté de manière Kuntilenna nana kana di baaradege in ma cogo la min b'a to que les stagiaires connaissent le mieux possible les organes de développement walisa degeniden ninnu yiriwali tɛ ɲɛ fɛn minnu ni fɛn minnu kɔ u ka se k'olu dɔn. et de réalisation de cette construction. Ani jamana yɛrɛ jɔli tɛ ɲɛ fɛn minnu fana kɔ u ka se k'o dɔn. Les principaux responsables des services de notre République, Ɲɛmaaba jɔnjɔn minnu bɛ an ka jamana labaarali kunna ainsi que les dirigeants des organisations de jeunesse, ani ɲɛmaa minnu bɛ yen ni olu bɛ sifinw ka tɔnw kunna des syndicats, etc., ani lafasali tɔnw fɔ kana se a tɔw bɛɛ ma. ont fait des exposés consciencieux Olu nana kana ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli minnu ni olu bɔra u yɛrɛw dinɛnu ŋaniya na qui ont permis aux stagiaires min kɛra sababu ye degenidenw ma de toucher du doigt les réalités au milieu desquelles ils vont travailler. u bolo yɛrɛ ka se ka se fɛnw ma lahalaya jɛlen minnu kɔnɔna na u ka kan ka baara kɛ minnu kɔnɔ. Ce sont là les bases principales de ce stage. Ninnu ye jusigilan jɔnjɔn de ye nin baaradege in kɔnɔna na. Encore deux notions qui nous semblent essentielles. Kalansen fila fɛnɛ bɛ yen minnu nafa ka bon kosɛbɛ an ta fan fɛ. Nous avons tenu à démontrer An ye a kanu k'a jira ko
Il n'est pas indispensable d'être un universitaire ko wajibi tɛ ko i ka kɛ sanayɛlɛ kalanden ye pour pouvoir être un journaliste. walisa i ka se ka kɛ kunnafondila ye Parce que ka daa kan le journaliste dont nous avons le plus urgemment besoin an mako bɛ kunnafondila sugu min na teliya la et ceci exprime la deuxième notion à laquelle nous faisions allusion, wa o bɛ ta ka o ɲɛsin fana an ka kalansen filanan ma an tun bɛ ka kuma min kan est un journaliste de type nouveau, o ye kunnafondila sugu kura de ye appelé à vivre en contact étroit avec notre peuple, a ɲininen bɛ o min fɛ o ka ɲɛnamaya jɛɲɔgɔnya sɛbɛ la ni an ka jamana kɔnɔdenw ye au milieu des paysans, ka ɲɛnamaya cikɛlaw cɛma des artisans, ka ɲɛnamaya bolabaarakɛlaw cɛma des futurs ouvriers. mɔgɔ minnu bɛna kɛ don nataw la cakɛlaw ye En un mot, ka kɔn o bɛɛ ɲɛ notre infrastructure de l'information an ka bonda min bɛ yen ni o bɛ kunnafondi kofɔ reposera sur une multitude de correspondants ruraux o bɛna kana sinsin mɔgɔw olu kan mɔgɔ minnu bɛna kɛ an ka kumalaselaw ye cikɛlaw cɛma et sur les futurs correspondants ouvriers. mɔgɔ minnu fana bɛna kɛ don nataw la an ka kumalaselaw ye bolabaarakɛlaw cɛma cakɛlaw cɛma Ils véhiculeront certes l'information, siga tɛ a la u bɛna kunnafoni la walankata k'a jɛnsɛn mais en même temps, ils définiront la méthode la mieux appropriée o wagati kelen fana kɔnɔna na u bɛna kana danatigɛli kɛ ka a ɲɛsin a kɛcogo ɲuman ma pour rendre l'information perceptible à l'homme des champs. walisa kunnafoni a ka se ka faamuya kungo kɔnɔmɔgɔ wulakɔnɔmɔgɔ fɛ foro kɔnɔmɔgɔ fɛ Car cette technique de l'information populaire ka daa kan o fɛlɛ min filɛ o ye min bɛ jamana kɔnɔdenw ka kunnafoni kofɔ n'est pas encore au point. o ma se ka labɛn fɔlɔ o ma se ka ladilan fɔlɔ L'association des techniques audiovisuelles fɛlɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ jabarani ani arajosow olu lamɛncogow la o fɛɛrɛw farali ɲɔgɔn kan dans un monde où l'analphabétisme domine. ka o kɛ diɲɛ kɔnɔna na diɲɛ min ni kunfinya de barika ka bon a kɔnɔ Nous pouvons dire qu'au terme de ces cours, an bɛ se ka a fɔ ko nin kalan in kuncɛli la que la presque totalité de nos stagiaires ko an ka degenidenw fanba sont d'excellents agents d'information olu ye kunnafondilaw ye minnu ni u ye faamuyali camanba de sɔrɔ n'u ye mɔgɔ jolenw ye au niveau primaire. kundama fɔlɔ la Tout ce que nous venons de dire prouve an bɔra ka fɛn fɛn fɔ sisan o bɛɛ b'a jira que l'information est une fonction essentielle de la nation. ko kunnafondi o ye baara de ye min nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔ Son développement est intimement lié à celui de la nation elle-même. a yiriwali dulonnen don kosɛbɛ jamana yɛrɛ fɛnɛ ka yiriwali la En ce jour si important pour nous, nin don nafama barikama in na ka ɲɛsin anw ma grâce aux résultats encourageants qui ont été enregistrés au cours de ce stage, k'a sababu kɛ jaabi minnu ni olu yera n'olu bɛ dusu don mɔgɔ kɔnɔ nin baaradege in sen fɛ nous ne pouvons pas nous empêcher de penser aux perspectives qui s'offrent à nous. an tɛ se ka an yɛrɛ bali ka miiri don nataw baara la minnu ye an ta ye Nous souhaitons qu'elles puissent se réaliser toutes an bɛ a kanu k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ka se ka waleya ka dafa en liaison étroite avec l'accomplissement des principaux objectifs nationaux. ko o kɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya min bɛ tali kɛ faso yɛrɛ ka kuntilenna jɔnjɔnw dafali la Monsieur le Président, ces notions, n balimakɛ jamanakuntigi ni kalansen ninnu nous avons eu l'occasion, le secrétaire d'État à l'information et nous-mêmes, an ye cogoya sɔrɔ ɲɛmɔgɔ min ka baara biɲɛsin kunnafoni dili ma ani an yɛrɛ kun de les défendre et de les faire adopter par la réunion du bureau exécutif de l'OIJ. ka olu lafasa ani ka mɔgɔw lasɔn a ma OIJ ka lajɛ senfɛ lajɛ min ni u bɛ u ka bureau exécutif kofɔ n'o ye lawaleyali sɛbɛnda ye qui s'est tenu à la Havane du 12 au 16 janvier 1962. min ni o nana kana kɛ la hawan san 1962 ka a daminɛ o binawulen kalo ni o ye san kalo fɔlɔ tile 12nan ye kana bila tile 16nan na Également par la réunion des experts de l'information ani fana lajɛ senfɛ lajɛ min ni o bɛ mɔgɔ kalanenbaw kisɛ kelen filiw ka olu kofɔ kunnafoni baara la sur le développement des moyens de l'information ni o tun bɛ tali kɛ fɛɛrɛ minnu ka kan ka sigi sen kan walisa kunnafoni di baara o ka se ka yiriwa organisé par l'UNESCO à Paris ni o sigira sen kan UNESCO fɛ Paris du 24 janvier 1962 au 6 février 1962. k'a daminɛ san 1962 o binawulen kalo tile 24 n'o ye san kalo fɔlɔ ye ka n'a bila san 1962 o kungo gwɛ kalo n'o ye san kalo filanan o tile 6nan don ye Ces réunions internationales sur l'information o
o jinsrege nani lajɛ munu kɛlen filɛ nin ye ka ɲɛsin kunnafoni ma ont mis l'accent sur un certain nombre d'initiatives olu nana kana sinsin ŋaniya damadamaw kan que nous pouvons résumer brièvement ainsi. olu minnu ni an bɛ se k'o fɔ dakuruɲɛ damadamana nin cogo la Créer au niveau de chaque État un Conseil national de l'information ka kulu dɔ sigi sen kan jamana o jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ kunnafoniko la dont le rôle serait essentiellement o min ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ jɔnjɔn d'assurer sur le plan national la coordination du développement des moyens d'information jamanaw kɔnɔna na ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ yen ni kunnafoni bɛ di ni olu ye k'u fɛɛrɛw la bɛrɛbɛn l'établissement des priorités selon les besoins de chaque État ka kɛ ni jamana kelen kelen makoko ye fɛn minnu ka kan ka ɲɛnabɔ fɔlɔfɔlɔ ka olu jatew minɛ et l'organisation de la recherche là où il n'existe pas encore de moyens organisés pour la formation professionnelle en matière d'information. Ani ka ɲinini baaraw k'olu sigi sen kan zan ko o ɲinini baaraw tɛ fan minnu fɛ u tɛ jamana minnu kan fɛɛrɛ minnu ni olu ladilannen don ka ɲɛsin kalan ma kalan minnu bɛ kunnafonidi baara kofɔ. Les cours nationaux pourraient favoriser la création d'écoles, de stages, d'études. Kalan minnu bɛ di jamanaw kelen kelenw kan olu bɛ kɛ sababu ye ka kalansow k'olu sigi sen kan ka baaradegew sigi sen kan ani kalanijɛw yɛrɛ. Et contribuer à la mise au point d'un enseignement authentiquement africain. Ani a bɛna kɛ sababu ye ka kalan jɛlenw ka olu sigi sen kan kalan minnu ni o ye farafina kalanw ye. Favoriser également l'échange d'informations entre les divers États. A bɛ ka sababu ye ka falenfalenniw kɛ dɔnniyako olu sira fɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafonidi ko sira fɛ. Sur les méthodes de formation utilisées. Ka ɲɛsin kalan u bɛ di cogo minnu na. Et les expériences en cours. Ani dɔnniya minnu bɛ sen na. Enfin, concernant notre école actuelle. Labanna ka ɲɛsin an ka sisan kalanso ma. L'UNESCO a accepté. UNESCO ale sɔnna. D'examiner en liaison avec notre République et notre gouvernement. Jɛɲɔgɔnya fɛ jɛɲɔgɔnya min ni o bɛ tɛmɛ an ka fanga ani an ka jamana fɛ. Les conditions de sa reconversion en tant qu'école permanente régionale de journalisme. Ka sɔn sartu ma sartu min ni o bɛ yɛlɛmaliw kofɔ ka kɛ kalanso ye kalanso min ni a bɛ to senna tuma bɛɛ min bɛ marabolow kofɔ ka ɲɛsin kunnafonidi baara ma. Monsieur le Président, n balimakɛ jamanakuntigi, je ne vais pas abuser de vos instants. N tɛna na dankari kɛ i ka wagati la. En vous remerciant encore une fois d'avoir accepté de venir donner à ces cours le cachet final. Ka foli lase i ma kamasɔrɔ i sɔnna ka na nin kalan kunca in na ka na laban kumaw ka olu kɛ. Je vous prie au nom de l'Union nationale des journalistes du Mali. N bɛ a ɲini i fɛ Mali kunnafonidilaw ka tɔn tɔgɔ la. De son président, de ses stagiaires. A ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ani degenidenw tɔgɔ la. D'accepter l'expression de notre dévouement sans limite. Ko i ka sɔn an ka cɛsiri ma cɛsiri min ni dan tɛ a la. À la cause combien sublime de l'Afrique. Ka a ɲɛsin lahalaya ma lahalaya min ni o ye lahalaya banbannen ye lahalaya belebele ka ɲɛsin farafina ma. Que vous incarnez depuis tant d'années. Aw bɛ o min baara la a bɛ san caman bɔ. Prenant à son tour la parole le camarade Goldschmidt. An taamaɲɔgɔn Goldschmidt ale fana nana ka na kuma ta. Au nom de tous les professeurs a déclaré. Kalanfaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale y'a fɔ ko. Camarades, chers amis. Taamaɲɔgɔnw teri kanunenw. Permettez-moi de féliciter vous tous. A y'a to n ka foli lase aw bɛɛ kelen kelen ma k'aw barikada. Au nom de l'Organisation internationale des journalistes. Diɲɛ selege naani kunnafonidilaw ka tɔn tɔgɔ la. Ainsi que des professeurs. Ani kalanfaw tɔgɔ la. À l'occasion de la clôture de ce stage. K'a sababu kɛ nin baaradege kuncɛli. Il ne s'agissait pas d'un cours classique. Kalanijɛ o ko kun tɛ. Composé uniquement de conférences. Kalanijɛ min ni barodasigiw bɛ kɛ a kɔnɔ. Borné aux salles d'études. Ka kalan di kalansow kɔnɔ. Au contraire. Nka ayi o ko kun tɛ. C'était la vie palpitante de votre pays. Aw ka jamana ɲɛnamaya cogo ɲuman. Qui nous a amenés tout le temps vers le travail pratique. O de kɛra sababu ye tuma bɛɛ lajɛlen na ka an lase baara ɲuman ma. Le cours n'a pas été facile. Kalan o ma nɔgɔya. Et je dois dire. N ka kan k'a fɔ ko. Nous les professeurs, nous étions sévères, exigeants. An kalanfaw an tun ka farin wa an ka ko kun ka gɛlɛn. Mais on ne devient pas journaliste dans les conditions faciles. Nka mɔgɔ tɛ kɛ kunnafonidila ye nɔgɔya bolo ma. Il faut beaucoup d'efforts. Fo cɛsiri caman de ka kɛ. Pour saisir la réalité de la vie. Walasa ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ cogo min na i ka se k'o faamuya. D'une manière compréhensible au peuple. K'a kɛ cogo la cogo min ni jamana kɔnɔdenw b'o faamu.
Aujourd'hui, bi nous sommes heureux an ɲagalilen don que nous pouvons nous présenter devant cette audience convaincue ko an be se ka na an yɛrɛ jira ni jama in na jama min lasɔnnen don que le travail des 3 mois a apporté ses fruits. ko kalo saba min kɛra baara la a nafa yira En tant que représentant de l'Organisation internationale des journalistes, k'a sɔrɔ ne ye ciden ye diɲɛ seregena ni kunnafonidilaw tɔgɔ la je suis heureux ne ɲagalilen don que cette organisation a pu assister par sa modeste contribution au succès du stage nin tɔn min filɛ nin ye ale sera ka i sen don ka sababu kɛ a ka dɛmɛni fitini ye k'a ɲɛsin nin baaradege sabatili ma dont l'expérience servira bien sûr non seulement à la formation d'autres journalistes maliens, nin dɔnniya minnu kɔni filɛ nin sa ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛni ta ka ɲɛsin kunnafoni baara ma mali kunnafonidila wɛrɛw ma mais aussi de ceux des autres pays africains. ani fana farafin jamana kunnafonidila tɔw En même temps, je vous promets que l'Organisation internationale des journalistes ani fana wagati kelen kɔnɔna na n bɛ layidu ta aw ye ko diɲɛ seregena ni kunnafonidilaw ka tɔn min bɛ yen fera tout possible pour aider aux meilleurs stagiaires de ce cours ko n'a se ko damayira bɛɛ kɛ walisa ka dɛmɛni kɛ ka ɲɛsin degenidenw ma degenidenw minnu bɛna kɛ ɲɔgɔn tɛ ye nin kalan in sen fɛ à approfondir encore leurs connaissances walisa u ka taa fan wɛrɛ fɛ ka dɔ fara u ka dɔnnitaw kan par les bourses accordées par nos unions membres. ni taama sɛbɛn ye taama sɛbɛn min bɛna di u ka jamanaw fɛ minnu bɛ kunnafonidilaw ka tɔn tɔgɔla la walisa a dira minnu ma olu ka b'u ka jamana kan ka taa jamana wɛrɛ kan ka dɔ fara u ka dɔnta kan Cependant, si nous parlons du succès du stage, o n'a ta o ta nin baaradege nin bɛɛ sen fɛ il ne faut jamais oublier ɲina man kan ka kɛ abada que celui-ci n'aurait pu se produire jamais sans le souci quotidien de votre parti, Union soudanaise RDA, ko nin tun tɛna na se ka kɛ abada n'a kun ma kɛ dɛmɛni ye dɛmɛni min don o don ni o bɔra parti yɔrɔ ni o ye union soudanaise rda ye et de son secrétaire général ani a ɲɛma n'o ye forobakalatigi ye qui ont assuré le déroulement favorable du stage dès le début olu minnu ni olu sɔnna kabini nin daminɛ na a k'o ka se ka kɛ par le choix de militants disciplinés comme candidats jusqu'à sa clôture. ka tɛmɛ tɔndenw olu fɛ tɔnden minnu ni olu kumana k'a fɔ ko olu b'a fɛ ko ka degeli kɛ fɔɔ kana se nin baara kuncɛli ma Nos camarades professeurs m'ont chargé d'exprimer notre joie an kalanfaw fana an b'a an ka nisɔndiya jira des résultats obtenus k'a sababu kɛ jaabi minnu sɔrɔla ainsi que de remercier tous ceux qui nous ont aidés dans notre travail. ani ka foli lase mɔgɔ o mɔgɔ ni olu ye dɛmɛni ta k'a lase an ma an ka baara kɔnɔ Nous n'oublierons jamais les 3 mois vécus ensemble dans votre pays, an tɛna na ɲina abada an ye kalo saba min kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka jamana kɔnɔ soit dans cette salle wagati dɔw kɛra nin kalanso kɔnɔ où les hommes d'État du Mali ont toujours trouvé du temps an ka fasodenw olu kɔni ye wagati sɔrɔ tuma bɛɛ lajɛlen na pour nous parler de tous les problèmes essentiels, ka se ka kuma anw fɛ gwɛlɛya jɔnjɔnw na soit dans les villes et des villages où nous sommes allés ensemble, gwɛlɛya minnu bɛ tali kɛ dugubaw ni dugumisɛnw na an taara o yɔrɔ minnu na ɲɔgɔn fɛ sur plusieurs milliers de kilomètres, kilo ba kelen kelen caaman olu kɔnɔna na pour faire la connaissance complète du Mali. walisa ka se ka faamuyali jɛlen sɔrɔ mali kan Camarades stagiaires, taamaɲɔgɔn baaradegelaw nous sommes sûrs an ɲagalilen don que vous serez heureux dans votre futur travail journalistique, ko aw na kɛ mɔgɔ wasalenw ye aw ka kunnafonidi baara nataw kɔnɔna na qui est une vocation difficile mais pleine d'activités. baarakɛta don min ka gɛlɛn nka baarakɛtaw caaman fɛnɛ b'a kɔnɔ kɛtaw caaman b'a kɔnɔ Il ne faut pas de phrases solennelles pour la description de la beauté de votre pays a dan tɛ dɔrɔn aw ka kuma aw ka jamana cɛɲa cogow ɲɛfɔliw kan et de l'activité infatigable de votre peuple. ani baara min ni o bɛ kɛ aw ka jamana kɔnɔden sɛgɛnbaliw fɛ Cette beauté et cette vie o cɛɲa min filɛ o ye ani o ɲɛnamaya min filɛ o ye sont les faits les plus éloquents olu kɔni ye kɛwalew de ye kɛwale minnu ni olu bɛ kuma u yɛrɛ ko la kosɛbɛ parce qu'elles parlent pour elles-mêmes. ka daa kan u bɛ kuma u yɛrɛw de ye Nos jeunes camarades, an taamaɲɔgɔn sifinw n'oubliez jamais aw kana ɲinɛ abada que votre travail est important par le fait ko aw ka baara ye nafa ka bon ka a sababu kɛ que vous voulez servir votre peuple. ko aw b'a fɛ de ka baara kɛ aw ka jamana kɔnɔdenw ye C'est pourquoi ka da o de kan parlez le langage de votre peuple. aw k'aw ka jamana kɔnɔdenw ka kan fɔ Aimez votre patrie a ye aw faso kanu et votre liberté
ani aw ka kanabla comme le vieux forgeron de Mopti. i n'a fɔ mɔpti numu cɛkɔrɔba Soyez pleins d'initiative aw ka kɛ mɔgɔw ye minnu falen don ŋaniya ɲumanw na et d'enthousiasme, ani ɲagali comme votre jeunesse merveilleuse de Diré et de Nyono. i n'a fɔ aw ka sifin jijalenw minnu bɛ dire ani ɲunu. N'oubliez jamais l'exemple de ceux qui ont lutté pour votre meilleure vie d'aujourd'hui. aw kana ɲinɛ mɔgɔw ka ɲɛjiralan kɔ minnu ni olu ye kɛlɛ kɛ aw ka ɲɛnamaya ɲuman kosɔn bi. Comme le vieux président de la sous-section de Baginda, i n'a fɔ cɛkɔrɔba ɲɛmɔgɔ min bɛ baginda sous-section kɔnɔna na n'o ye tɔn duguma sigida ye baginda. El Hadj Haïdara. Elhaj Haïdara. Nous, les professeurs, nous sommes sûrs que vous allez travailler honnêtement an kalanfa tɔw aw ɲagalilen don ko aw na baara kɛ tilennenya kɔnɔ au service de votre peuple. ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ aw ka jamana kɔnɔdenw ye. Et nous vous souhaitons beaucoup de succès et du courage. ani an bɛ a ɲini ko aw ka baara ka sabati aw bolo aw jijalen ka to. lamɛnbaw nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye san 1962 fɛn min kɛra kalankuncɛ la nin kun ye kalanfa minnu n'olu ye an teri jamanaw kalanfaw ye olu ye fɛn min fɔ ani an fasoden ɲɔgɔn Dudu Geyi kuma daminɛna ni ale ye ni kɔni nin bɛ fɛn min kɔni jira an kunnafonidilaw an k'an yɛrɛ ɲininka bi a fɔra ko an ka jamana kɔnɔdenw bɛ kuma kan min na an k'o fana kan fɔ fɛn fila don jamana kɔnɔdenw n'u bɛ kumana bamanankan de la an k'o kan ta ka baara kɛ n'u ye a fanba u fɛla ye min ye o bɛ se ka k'a faamu cogo dɔ fana ye u fɛla ye min ye jamana kɔnɔdenw fɛla ye min ye an k'an yɛrɛ ɲininka yala o ye an kunnafonidilaw fɛla ye bi wa an kunnafonidilaw ne ko an bɛ an ka jamana fɛ wa yala an b'an ka jamana fɛ wa nin ye ɲininkaliba ye dɛ a kɔni ko ko an k'an jija an ka kɛ an ka jamana fɛ ayiwa n'an b'an ka jamana fɛ walima n'an t'an ka jamana fɛ Mali ye cogo b'o yira bi ka baro in lase aw ma Barabokum jagokɛla don Bamako yan an b'a fɔ k'a walemadɔn.